Magazine du Mali filɛbagaw aw ni ɲɔguma aw bisimila ka kunnafoniw kɛnɛ kan. Bakurubaw la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko Mohamed VI min ye Maroc masakɛ ye ani Espagne jamana ɲɛmaa min ye Pedro Sanchez ko kuma dɔ tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ téléphone kɔnɔna la. An b'a ladɔnniya tuguni k'a fɔ ko Segu festival sur le Niger ko o daminɛna. Ka dansigili kɛ ni bakuruba in na an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko kumalasigi dɔ tɛmɛna mission des bons officiers ni groupe armé signataires cɛ. Comme an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na bakurubaw la, Mohamed VI min ye Maroc masakɛ ye ani Espagne jamana ɲɛmaa min ye Pedro Sanchez ko kuma dɔ tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ téléphone kɔnɔna la. U ka ni kuma in kɔnɔna la Maroc masakɛ y'a yira k'a fɔ ko ale b'u ka baarakɛ boloɲɛ in wale ɲuman dɔn a b'a fo kosɛbɛ. Ani tuguni a y'a laɲini Espagne jamana ɲɛmaa fɛ min ye Pedro Sanchez k'o ka taa don dɔw nataw la a ka jamana kɔnɔna la visite officielle la. Ko ni visite in bɛna kɛ sababu ye ka se k'u ka baarakɛ ɲɔgɔn la yiriwa. Comme an y'a fɔ aw ɲɛna tuguni Segu festival sur le Niger o daminɛna. Ni kɛnɛ in kan maa 300 de kɔnɔnalen don. Madame Bintou Bouare min ye ni festival in coordinatrice ye a y'a yira k'a fɔ ko ni festival in bɛna kɛ sababu ye ka Segu économie la yiriwa. Ani tuguni a y'a yira k'a fɔ ko ni festival in kɔnɔna la ko Segu ka maa caman de bɛ kɛ u ka minɛnw feere a kɔnɔna la. Ka dansigili kɛ ni kunnafoni in na an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko kumalasigi dɔ tɛmɛna mission des bons officiers ni groupe armé signataires cɛ. Ni kɛnɛ in kun kan SEMA président min ye Algabas Agi ye o kun bɛ ni kɛnɛ in kan. A ka kumaw kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko a ka di olu ye réunion kura ka se ka bila sen na joona walasa u ka se ka kuma Mali accord de paix ninnu kan. Ni le kun bɛ dansigili kɛ bi kunnafoniw kan aw k'an bɛn magazine du Mali sanfɛ.